fasoden dɔw ka hakilinaw ta kan a n'a ye sɛgɛsɛgɛli dɔw k'a kan an ka jɛ an ka olu lamɛn. Mali kɔnɔ ni waati in na parti politiki kulu caman bɛ yen minnu bɛ k'u kɔnɔnataw fɔ ka sanga waati kɛrɛnkɛrɛnnen min dila ko ka dan sigi furancɛ fanga na n'o ye masi kalo o tile 26 ye san 2024 in kɔnɔ n'o yɛrɛ bɔrɔnɔbilala colonel Asimi Goita fɛ. Parti RPM olu k'u ba ɲini furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛmaa n'a ka cɛdenw fɛ k'u ka kulu dɔ sigi sen kan teriya la min bɛna kalataw labɛn kalo 6 kɔnɔna na. Seku Niamɛ Batili RPM ka kumalasira don. RPM n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw ka tɔn ye min bɛ jamana sariyaw bato an ye hakilijigin kɛ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ k'a fɔ olu yɛrɛ ka kalikansiɲɛw an'u ka kuma dilenw u ko o bato min de ye k'a fɔ teliyala ka dan sigi ni transition in na pour que civiliw bɛ se ka segin fanga la cogo min an ka jamana kɔnɔna la donc o de hokumu kɔnɔna la an ye hakilijigin kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa yɛrɛ fana ma k'a fɔ a bɛ yɔrɔ min sa a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka kulu sigi sen kan kulu min bɛ se ka kalo 6 kɔnɔna la ka se ka kalafiliw labɛn walasa transition bɛ kun cɛ n'an bɛ segin jamu fanga kɔnɔna la. Parti Codem olu ka yeta la ko ni wali bɛ sariya sɔsɔ de yira o kama u k'u b'a ɲini jamana marabagaw fɛ u ka bɔ u ka fɛn fɔ maaw bɛ min faamu. Abdul Karim Traoré Codem sifinakaw ka secrétaire général d'Akandu. C'est comme si Mali bɛ waati min kɔnɔ an tɛ sariya kɔnɔ tuguni ko to ɲɔgɔn ta la o de bɛ karata bugun mɛ si la donc an ye ko to ɲɔgɔn ta la fo ka se kalo 24 ban waati ma donc kalo 24 fana banna fɛn jɔnjɔn fosi ma se ka sɔrɔ k'a fɔ maliyɛn ye min b'a to an ka dɔn k'a fɔ an ka transition nin y'a dan ye ani sariyatigilakaw fana u k'o jɔ o jɔyɔrɔ la vraiment u ka se ka Mali bɔ nin dingɛ kɔnɔna la. Politiki maaw u caman kɔni ye déclaration ni communiquéw kɛ ni ka u ka nisɔngoyaw yira o kɔ jamanadenw olu ka yetaw ye mun ye a ko la. Ne tɔgɔ ye Sheikh Umar Jara ye bawo an ɲɛ tɛ taamasere si la min b'a yira k'a fɔ ko u bɛna taa nka n'i y'a ye fɛnɛ u sigilen bɛ kɔlɔsi bɛ fɛn min yira o de k'a fɔ jamanaden fanba ka danaya b'u kan halisa o de kama maaw tɛ ka kuma maaw yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ u bɛ ka baara kɛ ne kɔni hakili la transition kɔni a kɛn k'i da de a ko kan a sababu ye nin yɔrɔ ye. Ne tɔgɔ Mamadu Bari n sigiyɔrɔ bɛ Kɛɲɛba ma ne kɔni ka ye cogo kɔni na kɔni u ka baara kɔni taabolo kɔni ne diya a ka di ne kɔni hali bi u ka se ka a mɔnɔbɔ hali sabula u bɛ ka ŋɔniba de bɔ an maliyɛnw sen na waati min na fɔlɔ fɔ jamana ka basigi ka tɛmɛ kan ni jamana basigira ka tɛmɛ kan pewu wala u bɛ se ka élection don fɔ ka sɔrɔ k'a labɛn ni fanga ka kan a bɛ d'o tigilamɔgɔ ma. Dantu kan ka sigi furancɛ fanga na masi kalo o tile 26 in kɔnɔ san 2024 politiki tɔnw fara jɛrɛjɛkuru wɛrɛw kan olu ka laɲini ye fɛn fila ye nin waati in na jamana marabagaw ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye n'a sɔrɔ kalafiliw olu bɛna boloda don kelen min na walima ka dɔ fara furancɛla tɛmɛ fanga o tagala kan kokura. Mariam Kuyate ka lasiri kan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ. Ayiwa ka tɛmɛ ne ni juru kelen ye an ye wele bila an balimakɛ Dr Ali Tunkara ma. Ali Tunkara ale ye politiki dɔnna ŋana ye ka bɔ a sigilen don Bamakɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla don kalanfa fɛnɛ don. Ayiwa an bɛna ɲininkali tɛmɛ a la ka kɛɲɛ ni transition in kuncɛli a selen a dankun ma. Ayiwa ɲininkali hakɛ minnu b'a la ka olu ɲɛdɔn. Dr Tunkara an ka foli b'i ye k'i bisimila Malikura kɛnɛ kan. Bisimila. Ayiwa an bɔra sisan ka an balimamuso baarakɛɲɔgɔn Mariam Kuyate ka laselikanw mɛn a ye ɲininkali kɛ politiki kulu ani fasoden dɔw la ayiwa ka kɛɲɛ ni dansigili ye dankun fanga selen a dankun na o maa ye ne fangatigilamɔgɔw yɛrɛ tɛ kan ka fɛn fɔ a kan. Ayiwa e bɛ se ka mun de fɔ ka fara olu taw kan. Teliyala n'i ye cɛmancɛ mara ta i b'a ye k'a fɔ ko yɛlɛma caman donna a kɔnɔ a tun bɛ ma ko a taabolo filanan o kɛra sababu ye kalo fɔlɔw kɛra i n'a fɔ olu bina ji la Mali kalifalen bɛ maa min ma bi n'i ye hali jamana minisiri ɲɛma ka kuma lamɛn tɛnɛn tɛmɛlen ani politiki maa dɔw ye ɲɔgɔn ye a ko fɛn min ye kalafiliw ye olu da tɛ bila o la ni lakana ma sabati ka kɛ maliyɛnw ka ye cogo ye. O b'a yira k'a fɔ ko jamana kalifalen bɛ maa min ma bi ni jamanaden dɔw ka ye ta tɛ kelen sabu olu bolo min ye kalafili ye ani ka dan siri camancɛ mara in na k'olu ye fɛn ye olu ye kɔfɛ kow de
ka gɛlɛya ma sisan o ye ka se ka lakana sabati Mali fan 14 bɛɛ ani u ye baara min daminɛ i n'a fɔ jamana saba in ka fara ɲɔgɔn kan Mali ni Burkina ni Niger olu baaraw fana ka se ka kɛ baara timilenw ye fo ka taa se diɲɛ tɔnba min tun bɛ Mali la o taalen ani France taalen lakanakɔta fana olu ka se k'u jɛniyɔrɔ fin o la Maliyɛnw bɛɛ ka sɔn fo ka taa se ni ye tajiko gɛlɛya n'o nana ni kuranko gɛlɛya o min bɛ jamana kɔnɔ bi ka se k'olu bɛɛ lase u seyɔrɔ la ko bɛɛ kɔfɛ u da bɛ se ka bila kalafili la o sira kelen fana kɔnɔna la ma hakili jurujan dɔw b'a fɛ k'a fɔ ko jamana tɛ se ka mara n'i ma tɔgɔ fɔ mara la yalima mara in a tɔgɔ ye jumɛn ye a bɛ ban kuma jumɛn laɲini jumɛn b'i la kuntilenna jumɛn b'i la ko n'i ye camancɛ mara in ta bi ko gɛrɛntɛba min b'a la o ye kuntilenna ta la a fɔ min ma nasarakan na objectifu kuntilenna jumɛn b'a la kuntilenna b'a la ko kuntilenna ninnu kan ka timme ka bɛn sanga min ma k'olu ye walima ni ko camancɛ mara ma se ka sɔnni sigi o kan nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'i ye kumaden gɔnsɔn ta n'olu le ka ca ni bɛɛ ye i b'a ye k'a fɔ ko siga tɛmɛ na olu fanba bɛ sɔrɔsiw ka ko la hali n'a y'a sɔrɔ loni kalifilen t'u la u bɛ se ka u dabila min ye kalafilikow ni lakanako ye nka min ye kanu ye ka taa finitigiw fan fɛ n'i ye a kɛra togodaw ye a kɛra dugakɔnɔlaw ye n'i ye maliyɛn fanba ɲininka u b'a fɔ ko bi olu jigisemɛyɔrɔ ye finitigiw de ye fɛn min ye maa min n'olu ka kan ni politiki n'o ye politigimɔgɔw ye jama fanba sɔnnen t'olu ye olu de kɛra sababu ye kalifilen bɛ maa minnu ma u bɛ ka taa fɔ ma fɔ jama ye ayiwa komi jamana ko de don bɛɛ ni hakilina don an ye lamɛnliw kɛ sisan bɛn kelen tɛ a kuma kan a bɛ se ka kɛ kulu dɔ olu sɔnnen don a ma olu ka ca ka tɛmɛ minnu ma sɔn a ma e yɛrɛ ye politiki kulu e ye politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla ye i ye kalanfa ye e yɛrɛ hakilina la ka ta wagati min n'a dir'u ma ka na se sisan ma tiɲɛ don sumaya donn'a la mɛ ka halisa furancɛ fanga yɛrɛ n'i y'a jate lajɛ k'a dɔn a bɛ cogoya min na fɛn min de don a sigikun yala e yɛrɛ bolo i ka hakilinaw la u kan ka to yen halisa wa walima dan kan ka sigi a la walima ka cogoya wɛrɛ ɲini a la ka forme wɛrɛ ɲini a la k'a bila o minɛn kɔnɔ e hakilina ye mun ye o la teliyala n'i ye ko ta ni k'i b'a lajɛ loni kɛ cogo fɛ i bɛ se ka faamu hali n'i ma jɛn n'a ye u ka toli a bɛ faamu cogo di u y'u jamana saba y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka tɔn min bila sen na i b'a ye o tɔn ma sabati a ka baaraw kɛcogo la maa bɛ se ka siga fana loni kɛ cogo la k'a fɔ yalima ni jamana saba ma bɛn waati kan k'a fɔ waati min bɛɛ bɛ taa kalafili la ɲɔgɔn fɛ hali n'a sɔrɔ waati ma fɔ jamanadenw min u bɛ ka kɛlɛ kɛ olu tɔgɔ la maa bɛ se ka faamu loni fana kɛ cogo la k'a fɔ ko bi sɔrɔsi min bɛ Mali kunna hali n'a sɔrɔ kuma tɛ Burukina Niger fana kan u caman ka faamu cogo la bi jama fanba o tɛ fɛn dɔn jamana marako la a ka kan olu ka baara kɛ ni jama fanba tɔgɔ la ka sɔrɔ hali n'o jama kelen kelen bɛ kɛrɛfɛ den ye nka k'i ka kuma jaabi nin yɔrɔ in na a ka gɛlɛn ka se ka fɔ i bɛ i sɔnni sigi jaabi kelen kan n'i ye fɛn dɔw ta i b'a ye u ye nɔ bɔ la min lakana ko ta fan yɛlɛma caman don o la nka lakana in bɛ se ka sabati ni wale minnu ye n'o ye maaw ka se ka ji ɲuman sɔrɔ sigiyɔrɔ la ka kiri ɲuman sɔrɔ sifinw baara ka se ka ɲini ka d'olu ma ani hadamadenya tɛ ka taa fɛn min kɔnɔ n'a fɔ ma ko service sociaux de base olu mako bɛ musaka caman de la musaka caman de la o musaka caman fana maa caman kɛ cogo la olu tɛ se ka sabati camancɛ mara kɔnɔna la sabu i mako bɛ dunan min n'u b'a fɛ ka baara kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni farati tɛ yen camancɛ fanga yɛrɛ n'i yɛrɛ ye loni kɛ cogo la farati waati don o farati kama a bɛ kɛ sababu ye maa minnu b'a fɛ ka hali Mali senkɔrɔma tintin walima ka na baara kuraw bila sen kan i b'a ye o sigalen bɛ kosɛbɛ o la maa bɛ se ka min fɔ nin yɔrɔ in na hakililaw tɛ kelen ye nka sɔrɔsiw yɛrɛ ka ye cogo la dama da man ka bila nin ko nin na bi ayiwa i kumana ka sinsin kosɛbɛ u ka kulu in kan jamana saba ninnu bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kulu min sigi kulu in sigili a bolo a kun ye mun ye kosɛbɛ lakanako b'a la awa sɔrɔ nasiraw b'a la baara bɛɛ kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ e yɛrɛ bolo sisan nin kulu sugu ninnu komi a bɛ sigi jamanaw de fɛ n'a ye nin bolo farafasɔn ninnu sigi yala a bɛ se ka sira sɔrɔ tuma min na ka minɛ a bɛ temps ta wa walima a tɛ temps ta est-ce que kɔnɔli kan ka kɛ o bilali la pour que olu ka se ka dansigi kɛ u ka furancɛ fanga la ka to parce que
hakɛw de bɛ yen nɔ u sigira furancɛ fanga sigira hakɛw kɔnɔ u hakɛw ka to yen ten e hakilina ye mun ye o la o bɛ se ka dilan sisan o yɔrɔnin bɛɛ la o nɔgɔnin bɛɛ la o man teli dɔɔni a tɛna tan ta dɔɔni hakilila min bɛ AES kɔnɔna la ka se k'u lawaleya a mago bɛ san 2 fo ka taa bila san 5 ɲɔgɔnna la siga tɛ min na a fɔra jama na fo jama ye o ni jamana ɲɛmaa saba in bɛnnen bɛ waati de kan waati min ni kalafili kumaw kan ka fɔ ɲɔgɔn fɛ a ka gɛlɛ a ka bɔ Mali kelen la bi k'a fɔ ko an bɛna kalafili kalo 6 walima san 1 san 2 nataw la nka n'i ye lakanako ta u bɛ ka seko ko la hali o fana tɔnba dɔ kan ka bila sen na n'o ko commandement commun fan saba in bɛ ka cɛdenw bɔ u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a ye o baaraw ma tɛmɛ ka ɲɛ hali n'a sɔrɔ u bɛ ka ɲɔgɔn sɛgɛn tintin frontière ni ɲɔgɔn cɛ o fana kɔfɛ AES tɛ lakana dɔrɔn ye u kan ka baara wɛrɛw da ɲɔgɔn baara wɛrɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa se tajiko ma ka taa se sirako ma i b'a ye olu bɛɛ mago bɛ sɛngɛjan na sɛngɛ fitinin ye san 2 fo ka taa bila san 5 la yalima ɲininkali in mɛn sisan ni dɔ kelen tora nin saba la ka fɔ ka taa kalafili la mun de b'a yira o la k'a fɔ ko masakɛ min bɛna bɔ kalafili kɔfɛ ko n'a tugu AES mɔgɔw ka hakilila kɔnɔna la o siga de bɛ ka to bi hali ni tɛ sɔrɔsiw ka gundo kɔnɔna la i bɛ se ka faamu cogo min na mun la fan kelen si t'a fɛ ka taa kalafili la k'a sɔrɔ olu ye ka faamu cogo la an'u ka laɲini ye min ye AES ko la n'o ma sabati kalafili kan ka kɛ kɛrɛfɛden ye o waati kelen fana i b'a ye ni jamana saba in fana kɔnɔna la minnu bɛ fɛ ka fanga ɲini n'o ye politique mɔgɔw olu presselen don kosɛbɛ. Ayiwa baasi tɛ an ka foli b'i ye ka tɛmɛ ni kunnafoni ye a yirala k'a fɔ ko fanga ye dansigi kɛ fanga garadabaga kulu dɔw ka wulikajɔ olu la Bamakɔ ayiwa k'u bɛ fɛ k'u ka dankariliw kɛ lakana ani basigi siraw la jamana kɔnɔna na AFP kunnafoniso ale ye a sɛbɛn lakodɔnya bi tarata sɔgɔmada in na Mohamed Ture bɛ détail di an ma an k'a ka kumakanw lamɛn. O jɛkulu min tɔgɔ ye ko Synergie d'Action pour Mali o segira février kalo la wa a bɛ fanga sinamatɔn 30 fara ɲɔgɔn fɛ imam fangatigi dɔ dɛmɛbagaw n'o ye Mahamudu Diko ye k'a sababu kɛ lakana koɲɛw ye ani farati minnu bɛ foroba tiɲɛko la kulu n'o ye Action Synergie pour le Mali ka baaraw dagalen don cogo la Bamako mara bɛɛ kɔnɔ o y'a jira ko yamaruya dɔ bɔra Faba mara ɲɛmɔgɔ ba Abdulaye Kulubali fɛ min kɛra tɛnɛndon jɛkulu nin banna o dankarali nin na k'a fɔ ko latigɛ min halalen tɛ ani min tɛ sariya kɔnɔ min bɛ jɛkulu ni kumafɔli hɔrɔnyaw tiɲɛ sariya sunba ye min wakilu jɛkulu nin bɛ wuli nin kɔrɔfɔ kosɛbɛ wa a ye sirakura labɛn malidenw ye minnu y'a ye ko jamana tiɲɛna kulu danfaralen fɛ minnu bɛ Al-Qaida ni silamɛtɔn kuluw la kabini san 2012 la jamanadenw ka jigiyayɔrɔ ka jan u wasa la jɛkulu nin y'o fɔ mara ɲɛmɔgɔ y'a jira ko jɛkulu nin ka wale caman minnu kɛra a ka fɔ la olu tun ye sariya sen tiɲɛni ye minnu bɛ sen na duniya kelentɔn ka kumalasela dɔ y'o fɔ a ka kunnafonidi sɛbɛn kɔnɔ jɛkulu 4 ni kɔ de tiɲɛna kabini san 2023 desanbu kalo la kulu minnu ni mara ɲuman kalata ani kɛlɛcɛw cɛsirilen don. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa k'a fɔ an ɲɛna halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA so b'a la aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na jɛmukan in na sisan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ n'a lamini na Wagadugukaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 4 kan awa sanfɛ bɔlɔlɔsiraw ni minnu bɛ fɛ k'an sɔrɔ o kan an bɛ sɔrɔ an ka sanfɛ bɔlɔlɔsiraba kan n'o ye www.voabambara.com ani an ka pagew kan réseaux sociaux sanfɛ Facebook, Instagram ani YouTube an bɛ directement na ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye l'Amérique jamana kan yan fanga tigilamɔgɔw bɛ kan ka halisa lajɛliw kɛ yaasa ka sisikulunba min n'a a taara a ye kasara kɛ ni a sababu de kɛra u ye ka babili belebeleba min n'a bɛ Baltimorekaw fɛ yen nɔ a ka cun ji kɔnɔ a kɛra kasaraba ye ka cun ni mɔgɔw ye ayiwa u bɛ ko bɛɛ lajɛlen de la nin waati in na yaasa ka se k'a dɔn mun de y'a waleya Modibo Dambele ale bɛ a kunnafoni kuraw di an ma an ka lamɛn. Ka jikan bato
ton tun bɛ kɛ k'i ɲɛsin u ka babili ma ni teliya belebeleba ye Maryland gouverneur ka kuma la Wes Moore babili firilaw la Patapsco ale baji kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ la mɔgɔ 2 jikan tagama o kɔni ɲɔngirila Baltimore ale ka jikan baton dagayɔrɔ la ni a bɛ miliyari caman ladon san o san ni jikan bolimafɛn a tun bɛ bolila teliya kilomɛtiri 15 la heure kɔnɔna la a ko ni firili a bɛna kɛ gɛlɛyaba de ye mun bɛ sɔn ka mɛn kalo ale a bɛ sɔn ka taa san na ni marayɔrɔ in na ka da kan a bɛna jikan tagama Baltimore baton olu tɛmɛyɔrɔ la a bɛna dankari o la ale dun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Ameriki sɔrɔko la ni kasara in a bɛ sɔn ka na ni minɛnw olu tagali fɛnɛ ye a bɛna gɛlɛya don o fɛnɛ la san 1960 kana bila san 2015 la babili 35 olu de firila duniya kɔnɔna la ka sababuya kɛ baton girimanw olu gosilen u la mun nana ni mɔgɔ 342 olu ni bɔnɛni ye ka b'u la jate mun bɔra san 2018 u ka duniya ka jɛkuluba mun bɛ yen tagamaminɛnw jateminɛliko la ji sanfɛla la ni a bɛ wele ko World Association for Waterborne Transport Infrastructure. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ka kɛɲɛ ni lakanaw sabatiliko ɲumanw ye Bamakɔ gouverneur ye dansigi kɛ synergie d'action olu ka kulu ka baara la Bamakɔ Modibo Dambele n'ale ye VOA Bambara ka kunnafoni ɲɛmaw ye ale ye ɲininkali tɛngunen sɛmɛ Segu Tunkara la Africable kunnafoniso kunnafoni ɲɛma don an ka u ka masala lamɛn. Faamaw ko ko Mali bɛ lahala min na ni wagati in na ko yɔrɔw ma sabati kosɛbɛ kosɛbɛ faraɲɔgɔnkanw ko o tɛna se ka bɛn nka ne yɛrɛ hakilinata ye mun ye a la dɔrɔn ko wagati dɔw la ka garijɛgɛ di mɔgɔw ma k'u ka fɔta fɔ ani k'u ka kɛta kɛ n'a tɛ se ka kɛ mankan wɛrɛ ye ne bolo kan ka se ka kɛ o man ka basiba man ka ko la o yɛrɛ ka fisa hali jamana ɲɛmɔgɔ wɛrɛ ma sabula a b'a dɔn fanga bɛ mɔgɔ minnu na ani fanga tɛ mɔgɔ minnu na mɛ ni a kɛra de ko bɔn mɔgɔw tɛ se ka kuma hali n'u bɛ kuma u tɛ se ka kuma o kumacogo kɔrɔw la o b'a kɛ i n'a fɔ ni siran dɔ de bɛ yen ou bien ni ko dɔ n'i y'a jateminɛ hali a ma mɛn laseli dɔ bɔra Fondation Frédéric Ebert fɛ olu ko ko maliyɛn fanba bɛɛ lajɛlen olu sɔnnen don faamaw ka ko taabolo n'u ka ko kɛbolo ma man k'a fɔ k'u bɛ siran mɔgɔ ɲɛ ka mɔgɔw bali u ka fara ɲɔgɔn kan u ka kumaw fɔ ou bien u ka ko kɛ n'i ye mɔgɔw bali k'u tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka parti politique belebelebaw bɛɛ bɔra ka communiquew kɛ ka sɛbɛnw kɛ RPM bɔra ka dɔ fɔ k'a fɔ k'u bɛ kalo wɔɔrɔ ADEMA fana bɔra bon bi an y'a ye PARENA fana bɔra ko ma se yɔrɔ minnu ma yɛrɛ faamaw yɛrɛ bɛ ka u kɛrɛ don k'an bila ka taa yen yɔrɔ ninnu na alors que ninnu yɛrɛ tɛ koba ye jamanadenw tulo b'a bɛɛ la parce que jamanadenw sisanaba tɛ i n'a fɔ fɔlɔ jamanadenw u bɛ bɛɛ cogoya dɔn bɛɛ fɛɛrɛ tigɛlen don i kɔfɛ ni choix kan ka kɛ wagati minnu na maliyɛnw yɛrɛ b'o kɛ o wagati. Synergie Action pour le Mali ko ni waleya in ko olu ma jɛn n'a ye e hakili ye mun de ye olu fana ka jaabili la. N'i ye kow dada ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a bɛ caya de o synergie ka nin kɛra i n'a fɔ Kawural Renouveau i n'a fɔ Semasi olu bɛɛ ka ko dabilara parti politique dɔw yɛrɛ fana bɛ ko Sadi olu ka ko bɛ kiri ko kan tɛ dabila donc hali ni ko ma se yɔrɔ minnu ma n'i y'a a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ ka kɛ i n'a fɔ fanga bɛ ka sira ko dɔ ɲɛ ou bien fanga bɛ ka essayer ka ko dɔ lasa alors que o ko foyi tɛ yen n'i bɔra yɛrɛ k'i bɛ fɛn fɔ ni fanga in ma jamanadenw yɛrɛ de bɛ tila k'a fɔ k'u bɛ bɔ e yɛrɛ contre la donc a bɛ n'a fɔ fanga yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ lasiran n'i ye Semasi ni Synergie ka kumaw jate lajɛ a bɛ n'a fɔ faamaw t'a fɛ olu k'u ka kuma fɔ a bɛ n'a fɔ fanga sirannen d'u ye n'i y'u ka kumaw jate minɛ. Faamaw bɛ se ka mun de kɛ yaasa mɔgɔw ka se ka bɔ i yɛrɛ ka kuma la ka se k'u da sago fɔ. Ne bolo ka bɛɛ to yen bɛɛ k'i ta fɔ dès lors que a tɛ dankari kɛ an ka taabolo la dès lors que violence tɛ bɔ a ko la jamanadenw de tulo b'a bɛɛ la parce que mɔgɔ fɛn fɛn bɛna kuma ka kuma dɔ fɔ bɛ ka ko dɔ kɛ i b'a kɛ k'a lase jamanadenw ma jamanadenw a bɛ fɔ mun na u ɲɔgɔnna mɔgɔ tɛ se ka ladon da fɛ da min man da u yɛrɛ ye mais ni fanga yɛrɛ ko k'ale b'i yɛrɛ kɛ arbitre ye ka nin bali nin k'a ta mɔgɔ ka nin bali nin k'a ta kɛ alors que jamanadenw yɛrɛ kan ka se k'a kɛ o de bɛna kɛ baara ye hali Musa Tarawele ka wagati la minnu créera minnu Musa Tarawele ka taabolo la dès lors que a bɛ se an ka armée ni fɛnw parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen mɔgɔ man ka se olu yɔrɔw ma. Gouverneur ye lahala min fɔ e hakili ye mun ye. Olu ma
kuma bali kala fɔ n'i y'u ni balo ta la o fana u bɛna fɔ ko parce que olu fanga tɛ ɲɔgɔn kan fɔ de balo ta la. Ni ye Forotini Tarawele ka bɔ Segu Kura Segu aw ye Mali Kura lamɛn ntɛnɛn ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲa 5 ka taa bila kaɲa 5 tɛmɛnen ni sanga 30 ye VOA Afrique. Ayiwa bi ye araba ye an ka bi gɛrɛn kɔnɔ ayiwa an ye mɔgɔw an ka WhatsApp sira minnu bɛ yen nɔ mɔgɔ caman connecteren don a kan u taara u ka hakilinaw fɔ jamana ko kan awa an ye tɔmɔtɔmɔli k'o dɔw de la awa an ka jɛ an ka baro lamɛn. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nga foli be se VOA Afrique la memba che ana muso demiseni ani mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen ma. Ne ye Mamadu Sise na pe ke bɔ Wɔrɔna Sisebu la commune de Bangmana région de Kulukoro cercle de Kati. Sigiyɔrɔ bɛnnen don Wɔrɔna ma nin waati la. Mɛ min fɔ diɲɛ mɔgɔ ɲɛna kɛ min fɔ Afirikaw ɲɛna. Afiriki a kuma selen sa Afirikaw fɛnɛ k'i ɲɛ yɛlɛ a kuma selen sa Afirikaw fɛnɛ kɛ wuli k'i jɔ. Parce que n'i y'a ta k'a lajɛ bi gɛlɛya fɛn fɛn n'a bɛ dunuya kɔnɔ bi gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye Amɛrikaw ni Rusi tɛla gɛlɛya de don n'o ye OTAN ani Brisi tɛla la ye bon an dun b'a ye k'a fɔ diɲɛ technologie développé nin fanga min bɛ Brisi la o tɛ OTAN na diɲɛ bɛɛ bɛ ka ɲini fɛnɛ k'i magɛrɛ fɛn de la Rusi la san bon Amɛriki ani Europe an b'a ye k'a fɔ Europe fɛnɛ dɛnnen don Amɛriki de la bon sɔrɔ fɛn fɛn n'a bɛ Europe kɔnɔ sɔrɔ ni kɛmɛ sarara la 80 ana kunkan fɛ i bɛ taa sɔrɔ o b'o sɔrɔ farafinna dugukolo sanfɛla la bon farafinw ni Rusi bɛ kɛ kɛlɛ kɛ pour que an ka kan yɛrɛ tali pour que an ka kan yɛrɛ ma hɔrɔn pour que an ka san yɛrɛ kɔrɔ o wagati la bɛɛ kɛ an ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma kɛ wuli k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ pour que an bɛɛ se ka bɔ nin gɛlɛyaba sugu nin kɔnɔ. Assalamu alaikum. Mamadu Ture Magale ka Magana bɛ jira ko mara la ko. Ne ka min fɔ jamanadenw ye an ka jan an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn ko kuma ni ka ɲɔgɔn buruja kuma ni an ko dabila jamana kɔnɔ fo ɲɛ jamana kɔnɔ ni bɛn ma ko min dilan jamana kɔnɔ kɛlɛ to dilan dɛ ne min fɔ jamanadenw ɲɛna an ka ɲɔgɔn buruja ko kuma ni an ka ɲɔgɔn ko kuma ni an ko bɛɛ dabila jamana kɔnɔ an ka jamana dilan ka ɲɛ jamana ni ala y'an dɛmɛ fanga min b'an kunna ni an ko dɛmɛ u ka ba la i y'a faamu. Daminɛ mɔgɔw m'aw fo kosɛbɛ ne tɔgɔ Burama Keyita ka bɔ Lasa Bamakɔ ne bɛ ka kuma an ka dunfɛnw de kan an ka dunfɛnw mana taa barokɛyɔrɔ fɛn fɛn na bi k'an ka dunfɛnw man ɲi i mana taa barokɛyɔrɔ fɛn fɛn na bi k'an ka dunfɛnw man ɲi bon an dun ka dunfɛnw man ɲi Bamakɔ yan bi dumuni min bɛ dun ni dumuni bɛ n'o ye malo ye fɔlɔ k'a sɔrɔ anw ka dɔgɔ ni tun ye malo kini tobi ka sigi tun bɛ dɔɔnin kɛ dɛ hali n'a taara bɔ ɲama na i bɛ taa sɔrɔ a kelen don ka wagati kɛ dɛ mɛ bi bɛ malo tobi tilegan fɛ k'a sigi so kɔnɔ k'a datugu n'i y'a dayɛlɛ yɛrɛ ni nana ka na dayɛlɛ dɔrɔn a bɛ y'i kɔnɔ ko banakɔtaga kasa de don kasa juguba de bɛ malo nin na wa n'a sira dɔrɔn a bɛ sin ka kɛ ji ye ten se ka dun o bɛ ten bon n t'a dɔn angɛrɛ minnu bɛ k'a jukɔrɔ n'a sɔrɔ angɛrɛ de b'o kɛ parce que anw bɛ ɲɛnatigɛ tuma min na o y'a sɔrɔ angɛrɛ ko nin tɛ ten kosɛbɛ. Salamu alaikum VOA Afrique lamɛnbagaw ne ye Jɛnɛba Jara ye ka bɔ Golobugu la tiɲɛna ne b'aw ka arajo lamɛn aw ka arajo a bɛ kunnafoni ɲɛnamaw di a bɛ jamanaw kunnafoni ne b'aw ka émission caman lamɛn a bamanankan ninnu komi ne tɛ faransɛ mɛn ka daminɛ 7h30 la n b'a kunbɛn 9h wa n b'aw ka farafinna fɔli lamɛn n b'aw ka 17h kunnafoniw lamɛn hali 21h30 n b'a bɛɛ lajɛlen lamɛn Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la Ala k'aw ka arajo sabati Ala ka arajo sinsin n bɛ min fɔ jamana in gɛlɛya la walahi ni maliyɛnw yɛrɛ m'a lajɛ gɛlɛya bɛ tiɲɛ don mɛ walahi maliyɛnw yɛrɛ bɛ ka gɛlɛya in tɔ sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ parce que mun na an yɛrɛ fɛ yen nɔ gilasi den kelen kɛmɛ ni dɔɔnin ji sachet ni duuru ta u b'o k'o de feere yan nɔ 20 40 o ye kɔlɔkɔlɔ ko kurantigɛ fɛn nana sɔrɔ sunkalo nana sɔrɔ kurantigɛ bɛ golo Mali kɔnɔ yan nɔ mɛ u bɛ ka kala ta ka da kurantigɛ kun ka sɔrɔ kurantigɛ tɛ Ala ka
ayiwa an balimaw nin tun ye an ka lamɛnnikɛlaw ye an ka whatsapp siraw fɛ ne maa mun fana bɛ fɛ ka sɔgɔ nin na k'i kumakan bila i bɛ se k'a sɔrɔ 1 2 0 2 4 3 0 4 7 1 ani 6 n bɛ segin a kan 1 2 0 2 4 3 0 4 7 1 6 ka tɛmɛ ne kunnafoni ye an ka siya ka lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Sirantolontan bunagun kan fenêtre FIFA n'o ye FIFA ka don kɛrɛnkɛrɛnnenw ye sirantolontan kunda marisi kalo in taw kuncɛra Mali fan fɛ u jɛra kosɛbɛ Mali la ka d'a kan kunu tarata marisi kalo in tile 6 san 2024 na Mali sirantolantana cɛkɔrɔbalenw ye sebaya sɔrɔ Nigeria taw kan. Mali celu 2 kanankolo kɛra Nigeria ta ye badenya sirantolantan ɲɔgɔndan don min bɛ don fenêtre FIFA hukumu kɔnɔ. Sanga 18 na de Mali ye Nigeria jɔ lamaga n'a ka sirantolantana El Bilal Touré ye. Mali ka celu 2nan bɛna don sanga 87 na n'a ka sirantolantana Kamuri Dumbuya ye. Ɲɔgɔndan bɛna kuncɛ o cogo la celu 2 kanankolo Mali farafina ŋanadankanw de kan o dɔrɔn tɛ ni se sɔrɔli bɛ do fara Mali ka yanga kan FIFA ka jatew fan fɛ don nataw la. Mali ka se sɔrɔ Nigeria kan fenêtre FIFA hukumu kɔnɔ minnu bɛ marisi kalo in kofɔ o ye se 2nan sɔrɔli de ye. Ɲɔgɔndan fɔlɔ ye min bɛ don fenêtre FIFA hukumu kɔnɔ marisi kalo in na celu 2 kanankolo Mali kanu na o kɛra ɲɔgɔndan jaabi ye hakilina jiginna. A se 2 bɛɛ Mali sirantolantana cɛ kɔrɔbalenw dusukun lami ka taa fɛ ka coupe du monde 2026 éliminateurs makɔnɔ minnu ka kan ka daminɛ dɔgɔkun nataw la u tun sozorolen don ka sababuya kɛ kanuko ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kala seli don. Ayiwa an balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan labɛnna cɛkiriw fɛ alaseliw kɛra ye ne kɛyatu Traoré fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision siraw fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ.